ne balimaw an b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin min ye Burkina président ye surɔ coup d'état tun bɛ fɛ ka k'a la mais a ma ɲɛnabɔ parce que population bɛɛ lajɛlen bɛ Ibrahim Traoré fɛ an b'an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen nɔ min ye Ras Bachi ka kaso kuntala ye dɔ farala kan parce que ne y'a fɔ yan ko n'an y'an da don ko fitinin na a bɛ kɛ koba ye n'an y'an da don ko o ko la Ala bɛ barika don o ko la depuis Ras Bachi minɛna don min na n y'a fɔ aw ye ko a bilatɔla tɛ wa a ka jugement yɛrɛ tɛna kɛ n y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye wa Ras Bachi ka kaso kuntala Ala kelen de b'a da dɔn Asimi bɛ taa retraite la ka Ras Bachi to kaso la n'an bɔra yen nɔ min ye cɛ fuga ye Kassim Tapo le petit taille cɛkɔrɔba dati bannen i y'a faamuya b'a la cɛkɔrɔba min i y'a faamuya b'a la ni Ala banna la ni kira banna la o cɛkɔrɔba in fana kumana ko anw bɛ k'ale nɛni an bɛ k'ale dɔgɔya ale y'a ta to Ala ma ni m'i ta to Ala ma i bɛ se ka mun kɛ i tɛ se ka foyi kɛ ni m'i ta to Ala ma pa paga wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ e Kassim Tapo ma ɲi de ni tun ka ɲi mɔgɔw b'i bonya mais i ma ɲi bi i ma ɲi sini an b'i dɔgɔya fo k'i bɔ miseli wo fɛ ne balimaw min ye Ibrahim Traoré ye sɔrɔdasi dɔw tun bɛ fɛ ka coup d'état kɛ a la mais Ala ni jamana kɔnɔdenw ka wuli ka jɔ ani sɔrɔdasi ɲɛnamaw ka wuli ka jɔ coup d'état ma se ka kɛ marifacikan caman kɔni tun bɛ palais la marifacikan caman tun bɛ i y'a faamuya b'a la Ibrahim Traoré bɛ si yɔrɔ min na n'o ye Kuluba ye o ye fan bɛɛ kɛ so ni magɔrɔni ye mais Ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ parce que depuis cɛ in nana a bɛ ka fantanw ka hakɛ d'a ma depuis cɛ in nana a bɛ ka Burkina segin a danbe kɔnɔ depuis cɛ in nana a bɛ ka tɔɔrɔ ta ka bɔ Burkinabew kan Ala t'o labila kira t'o labila wa jamana kɔnɔdenw fana t'o tigilamɔgɔ labila cɛ o cɛ ni k'i bɛ coup d'état kɛ Ibrahim Traoré la a bɛ komi i teri kunkolo fara kogo kun a bɛ komi i y'i yɛrɛ faga a bɛ komi i y'i yɛrɛ mago sa a tɛ passé fo ka diɲɛ wuli mais komi banabagatɔw don dulɔminaw don Ala jugu don kafiriw don i y'a faamuya b'a la u ta tiɲɛ waati de sera o de bɛ k'u bila nin na sinon mɔgɔ mɔgɔ kunkolo b'i kan da la e kɔni b'a dɔn k'a fɔ hali ni ye Ibrahim Traoré bɔ yen e tɛna sigi Kuluba hali ni sera ka Ibrahim Traoré faga bilahi e kɔni maa mɛ e kɔn kiyama e kɔni b'o dɔn ko Burkinabew t'o tulonkɛ la président kelen min nana Burkina ka ja a ka sara kɔ Ibrahim Traoré don président kelen min nana Burkina ka ji di fantanw ma i y'a faamuya b'a la ka minɛnw san i y'a faamuya b'a la hɛrɛ bɛ ka na Burkina e b'o tigilamɔgɔ bɔ yen nka cɛ nin ye kodɔnbaliya ye dɛ bilahi hali bagan tɛ sɔn ka nin kɛ e b'a dɔn ko jamana kɔnɔden bɛɛ b'a fɛ bi a ma ka di i y'a faamuya b'a la hali sanu e bɛ t'o bɔ yen mun na e b'a dɔn fɛn min tɛ passé mais ni danga bɛ sɛ kɔ a bɛ don muru feere de la ni danga bɛ sɛ kɔ a bɛ don muru jago de la ni Ala banna mɔgɔ la a bɛ sɔn ko bɛɛ ma sinon bi bi in na bilahi ni k'i bɛ Ibrahim bɔ yen baara b'i bolo de ni k'i ba hali n'i y'a bɔ yen bilahi e tɛ sigi yen hali n'i y'a bɔ fanga la bilahi e tɛ sigi yen population b'i kun ci k'i da fara k'i faga parce que Ibrahim ka di u ye bi u ka impôt bɛ ka k'a kɛcogo la o tun bɛ ka fɛn min ɲini o bɛ ka sɔrɔ e bɛ se k'i to i yɛrɛ ma cogo jumɛn k'e bɛ t'o bɔ yen bagandenya tɛ tɛmɛ nin kan ni fɛn dɔnbali denya tɛ tɛmɛ nin kan Ala b'aw sago kɛ cogo jumɛn Ibrahim Traoré Assimi Goïta Mamadou Doumbouya i y'a faamuya b'a la ninnu ye diɲɛ taabolo diɲɛ taacogo faamuya i y'a faamuya b'a la ninnu b'u ka jamana kɔnɔdenw fɛ u bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan ni jamana saba bɛ ka segin a danbe kɔnɔ bi a ka bon hakili ma fantanw ye fɛn fɛn ɲini u fɛ u bɛ k'a kɛ population mago bɛ fɛn fɛn na o bɛ k'a ɲini k'a di population ma e bɛ t'o bɔ yen cogo jumɛn n'u tun ma baara kɛ ni baarakɛlaw tun tɛ i bɛ se k'u bɔ yen mais u bɛ ka baara kɛ fɛn fɛn bɛ se ka hɛrɛ lase jamana ma u bɛ k'o baara kɛ e b'o tigilamɔgɔ bɔ yen cogo jumɛn ni bana tɛ e la ni e ta ma tiɲɛ ni danga tɛ e kɔ ni président saba in o ye ko kɛ depuis Ala ka Afiriki da a ma kɛ fɔlɔ Assimi de y'a fɔlɔ ye filanan Ibrahim Traoré sabanan Doumbouya ni e ko ko e bɛ coup d'état kɛ ninnu na cɛ i yɛrɛ faga cɛ a bɛ fɔ ninnu de ma ko bagandenw bilahi nalen t'o la misidenyɛrɛni bilahi a bɛ fɔ nin coup d'état kɛla ninnu de ma ko misidenyɛrɛni nalen t'o la a bɛ tasuma ye ka don tasuma kɔnɔ a bɛ kɔlɔn ye ka taa yɛrɛ fili kɔlɔn kɔnɔ i bɛ se ka nin bɔ yen cogo jumɛn
hali Burkina wulu bɛ Ibrahim Traoré fɛ hali su minnu dalen bɛ kaburu kɔnɔ bɛ Ibrahim Traoré fɛ k'a da kun jumɛn kan danbe de b'a la a bɛ ka baara kɛ Burkina bɛ ka bonya bi cɛ ninnu tɛ se ka bɔ yen dɛ Ibrahim Traoré Assimi Doumbouya ninnu tɛ se ka kɛlɛ dɛ o bɛ ka fantanw sago de kɛ an ka wari bɛ ka k'a cogo la différence b'u ni fanga tɛmɛlenw cɛ e bɛ ninnu bɔ yen ka taa min hali Assimi sigi waati o tun y'a essayé k'u b'a bɔ yen u m'a dabila parce que a tɛ se ka bɔ yen population b'a fɛ population bɛ ko o ko la bilahi o ye koba de ye population bɛ ko o ko la an ka cɛ i tɛ se k'o ko dɔgɔya Assimi na waati o tun y'a essayé mais u y'a dɔn ka ko solution t'a la n'u ye Assimi faga mɔgɔw b'u faga n'u ye Assimi bɔ yen mɔgɔw b'u bɔ yen u y'a dabila Ibrahim Traoré fagata nin y'a siɲɛ filanan de u bɛ fɛ ka Pétain bɔnɛ a nin na u bɛ fɛ ka Pétain faga mais a tɛ marché n'i y'a faga population b'i faga n'i y'a bɔ yen population b'i bɔ yen c'est que solution t'a la quoi fo n'a kɛra jugu sago ye don min na n'a kɛra jugu sago kɔni solution bɛ se ka sɔrɔ a la mais en tant qu'a bɛ tiɲɛ sira kan bilahi hali ni population ma wuli Ala t'a labila hali ni population ma dɛmɛ Ala t'a labila en tant qu'a bɛ tiɲɛ sira de kan a bɛ komi i y'a faamuya bala mɛlɛkɛw yɛrɛ de bɛ k'a kɔlɔsi n'i bɛ tiɲɛ sira kan mɛlɛkɛw de b'i kɔlɔsi olu de b'i sécuriser olu de b'i kisi juguw tɔɔrɔ ma mais n'i bɛ nkalon sira kan Ala b'i labila mɛlɛkɛ t'i kɔlɔsi foyi t'i kɔlɔsi i ta bɛ tiɲɛ o i bɛ halaki Pétain nana denmisɛnnin fitinin san 37 a jɛra a ka sara kɔ balo bɛ ka san avion bɛ ka san jadisiw kun bɛ ka ci u da bɛ ka fara fɛn fɛn ka di jamana kɔnɔdenw ye a bɛ k'o kɛ e b'o coup d'état k'o tigi la ka taa min e b'o tigi bɔ yen ka taa min e cɛ bagandenya fana man ɲi dɛ ni hadamaden ni hakili y'i jɛ dɔrɔn i kɛra baganden ye e kɔni b'a to e ni Ala n'a kira cɛ i tɛ se ka nin bɔ yen ni k'i bɛ nin bɔ yen peuple b'i bɔ yen ni k'i bɛ nin faga peuple b'i faga a tɛ passé fanga ɲini kun ye jamana kɔnɔdenw de ye olu bɛ ko min na e bɛ fɛ k'o ko tiɲɛ e bɛ taa min e bɛ taa min fanga ɲini kun ye jamana kɔnɔdenw de ye olu sago ye min ye e bɛ fɛ k'o sago tiɲɛ mais a bɛ komi i bɛ k'i yɛrɛ faga an bɛ Burkina population fɔ k'u waleɲuman dɔn o ye bɔli min kɛ sɔrɔ ka taa président soutenir an ka foli bɛ aw ye wa Burkina sɛw Burkina wulu Burkina sagaw sabu kɛ hali Burkina sosow a bɛɛ lajɛlen bɛ Ibrahim Traoré fɛ depuis a nana nɛɛma bɛ yen hɛrɛ bɛ yen basigi bɛ yen Burkina bɛ ka bonya bi kunna sini an kɔrɔ jadisi 60 o de ɲɛnama minɛna o de la ka kɛ Burkina o de la ka kɛ Burkina o ma deli ka kɛ Burkina bɛ tun bɛna faga komi sɛ i y'a faamuya bala ka tile joli kɛ dugu kɔnɔ yen nɔ terroriste bɛ tile joli kɛ dugu kɔnɔ yen nɔ i y'a faamuya fo bɛ fɛti kɛ dugu kɔnɔ yen o bɛ mɔgɔw faga ka dugu jeni ka taa n'u sen fila ye o faamana ka kɛ n'i ye Burkina bɛ kelen faga bi Ibrahim Traoré b'i kun ci k'i da fara i bɛ bɔnɛma wolo Ala jugu mɔgɔ langolow tatiɲɛbagatɔw mɔgɔ halakilen gulɔminaw si jugu k'olu bɛ taa nin président ɲuman bɔ yen i b'a bɔ i bɛ taa min i b'a bɔ i bɛ taa min i bɛ t'i sigi pick-up n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na quoi i bɛ t'i sigi pick-up kan u ka dugu kɔnɔ yen wa i bɛ t'i yɛrɛ faga a tɛ marché tuguni Assimi Ibrahim Traoré Mamadu Doumbouya olu ye diɲɛ taabolo faamuya ka diɲɛ taacogo faamuya ka baara kɛ ni fantanw ka hakilina ye ka jamana kɔnɔdenw bonya jamana kɔnɔdenw sago bɛ k'a kɛ maa si tɛ se ka ninnu bɔ yen bi ni k'i bɛ ninnu bɔ yen i ye yɛrɛ faga sugu de ye fɛn fɛn ka di jamana kɔnɔdenw ye nin président saba bɛ k'a kɛ fɛn fɛn bɛ na ni basigi o bɛ k'o kɛ fɛn fɛn bɛ na ni hɛrɛ ye jamana kɔnɔ nin président bɛ k'o kɛ bi e b'o bɔ yen ka taa min mais c'est décevant c'est honteux ni tatiɲɛbagatɔ ni fɛndɔnbali ni lagalagatɔ ni i y'a faamuya bala n t'a sidɔn ye e bɛ mais ko a ka bon hakili ne yɛrɛ ye nin kunnafoni mɛn ko mais mɔgɔ sugu jumɛn bɛ sɔn nin ma k'i to i yɛrɛ ma cogo jumɛn ko e bɛ taa nin kɛ mais ça marche pas o tɛ marché tuguni ni président nana ka jamana kɔnɔdenw ka wari suɲa k'a sago kɛ jamana kɔnɔdenw na là d'accord i y'a faamuya bala population b'i kɔ bila i y'a faamuya bala jiwoye bɛ se ka taa n'i ye
a jugu mana wuli o waati i bɛ se ka président bɔ yen mais en tant que président bɛ sira ɲuman kan jamana kɔnɔdenw bɛ ka lafiya u bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ni k'i b'a bɔ i yɛrɛ faga a tɛ se ka bɔ yen yɛrɛ a tɛ se ka bɔ yen n'i y'a faga o b'i faga n'i y'a bɔ yen o b'i bɔ yen n'i y'a dɔgɔya o b'i dɔgɔya n'i y'a bana o b'i bana e man ka sabali ala tɛ bɛɛ kɛ masakɛ ye bɛɛ tɛ se ka kɛ président n'ala ye mɔgɔ min kɛ président a y'a kɛ président ye i b'a bonya fana mais c'est tout an bɛ burkina population fo an b'u ka image k'a la yanni an ka taa côté wɛrɛ la a ye image franchement non n'a fɔra ko farafinya quoi bi la wa hakɛ to quoi c'est décevant quoi regarde. E ka jama lajɛ depuis marifaci kan bɔra kuluba Ibrahim Traoré bɛ si yɔrɔ min na population billahi o tun bɛ sunɔgɔ de la mais bɛɛ wulila ka bɔ sunɔgɔ la k'u kunda président ka yɔrɔ kan ka taa lakana ka taa dɛmɛ ni k'i bɛ nin bɔ yen i bɛ taa min n t'a dɔn i bɛna taa laharakaw de mara walima i bɛna taa baganw de mara walima i bɛna taa yɔrɔ jumɛn e bɛ fɛ ka mɔgɔ minnu mara olu bɛ président min ka ko la e ko k'i b'o bɔ yen e cɛ waati dɔ sira tɛ afirikɛnw k'u ɲɛ yɛlɛ waati dɔ sira fɛ an ka sɔrɔsiw n'u ka dulɔmi dabila u ka bataradenya dabila u ka jamana kɔnɔdenw bonya a mɔgɔ sugu fɛn fɛn mana sɔrɔ bilayi u kan ka c'est à dire k'a faga quoi bilayi mɔgɔ fɛn fɛn bɛ nin baara sugu kɛ n'a sɔrɔla dɔrɔn i y'a faamuya la ka kisɛ ci a la k'a kunkolo ci po parce que kafiri den bɔnɛma wolo don han président min nana ka jɛ a ka sara kɔ dɔrɔmɛ kelen misikara zarati a ma ta mun kosɔn jamana kɔnɔdenw ka lafiya e b'o bɔ yen ka taa min franchement ça fait mal mɔgɔ fɛn fɛn sen tun bɛ na i y'a faamuya b'a la k'a bɛɛ faga hali muso n'u denw k'a bɛɛ faga sejugudenw don ni président tɛ baara la a bɛ faamuya komi Damiba tun bɛ cogo min na walima Bandawu tun bɛ cogo min na n'o tɛ baara la a bɛ faamuya i y'a faamuya la o bɛ se ka bɔ yen mais o bɛ baara la président ta kun ye baara di mɔgɔ min bɛ baara la ko k'i b'o bɔ yen mani ye mani mɛn si de ma labɔli kɛ i bɛ fɛn bɛɛ mɛn diɲɛ kɔnɔ bilahi fɛn bɛɛ bɛ kɛ afiriki kɔnɔ mais a molobalidenya n'a dulɔmidenya bɛ dabila peuple bɛ min na i tɛ se c'est que population bɛ côté min na i tɛ se k'o côté dɔgɔya i tɛ se k'o côté tiɲɛ jamais de la vie n'i y'a ye bi anw bɛ ka tagama faransi kan population de bɛ Asimi kɔ n'i y'a ye bi Asimi bɛ ka faransi gɛn population de b'a ka côté la sinon a tɛ se jama bɛ ko min na e b'o ko tiɲɛ e b'o ko dɔgɔya mais tu vas où handicapé o don a tɔ bɛ kɛ aw kɔfɛ coup d'état tɛ walayi n'a ye mɔgɔ fɛn fɛn minɛ a la han yan'aw k'a faga a bɛ wara de bila a la fɔlɔ u k'a kin ka sogo a kɛnɛma ɲimi fɔlɔ a bɛ sɔrɔ ka kisɛ don a nun fɛ kafiriden ni banabagatɔdenw dulɔminaw an b'an si kɛ coup d'état la coup d'état yɛrɛ kɛ kun ye de ko ɲɛmɔgɔ fɔlɔ min tun bɛ yen ko a man ɲi ni ɲɛmɔgɔ filanan nana n'a ka ɲi coup d'état kɛ kun han coup d'état bɛ kɛ kun min na ni ɲɛmɔgɔ kɛra jugusago ye k'a kɛ zon ye ka jamana kɔnɔdenw bali kɛnɛya la k'u bali kalan na k'u bali kɛnɛya la i bɛ se k'a bɔ yen mais a nana kɛnɛya bɛ ka sɔrɔ lakana bɛ ka sabati kalan bɛ ka ɲɛnabɔ fɛn bɛɛ bɛ ka sɔrɔ e b'o bɔ yen ka taa min mais c'est décevant an bɛ Burkina population fo a ye baara min kɛ sɔrɔ an y'a ye a ye bɔli min kɛ an y'a ye bɛɛ de bɔra tellement que o bɛ nin président fɛ tellement que nin président ye halaladen de baarakɛla don tiɲɛtigi don danbetigi don bɛɛ bɔra ka taa dɛmɛ c'est comme ça aw kana nin labila dɛ aw kana nin labila ayiwa a ye nin tile joli kɛ kɛnɛma ye président ka da la k'a yira diɲɛma bɛɛ la ko ni sera nin ma a bɛ komi sera Burkina bɛɛ ma ni sera nin cɛ in ma a bɛ komi sera Burkina bɛɛ de ma Burkina population ni Burkina baga a bɛ komi sera bɛɛ de ma a tɛ marché tuguni voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na comment ça s'appelle an bɛ na Rasbachi di Sakoba ne y'a fɔ yan ko Rasbachi ka kaso kuntala n ko a ka jan kosɛbɛ parce que dangaden don faso kumasuluden don i y'a faamuya b'a la ale ye o ye faransi bɛ dɛmɛ Mali kan Côte d'Ivoire bɛ dɛmɛ Mali kan Mali bɛ buruja nkalon fin kan
danbe te mɔgɔ min na ma bɔ danbe du kɔnɔ hɔrɔn tɛ hɔrɔn den tɛ o de sigilen bɛ Asimi sira jugu dan ye Asimi kan ka kɛ tan wallahi nya depuis a minɛna don min na ko a ye faute grave de kɛ a ka kaso kuntala ala kelen de b'a da dɔn a tɛ bila dɛ e wa bila tɔla fana tɛ mɔgɔ fɔlɔ min y'a fɔ ne don n'an y'an da don ko la ala bɛ barika don o ko la a dɔ farala Arasibasi ka kaso kuntala ka jugement tɛ yen foyi foyi tɛ yen a bɛ to kaso la fo a ka don laban Asimi bɛ taa retraite la ka Arasa to kaso la Asimi b'a kɔ don fanga la ka Arasa to kaso la n'a ma k'a fɔ ma ko tu mɔriya a ye faute grave min kɛ nka cɛ a kaso kuntala ka jan tɛ wa fɛn min wulila nɔfɛ bi o yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye depuis 2013 a ye buwa dɔgɔyali min kɛ i y'a faamuya b'a la ka jamana dɔgɔyali min kɛ ka alimami ka muso minɛ a la ka jɛniya minnu kɛ ka sonyani minnu kɛ ka jugusagodenya minnu kɛ depuis 2013 ka n'a bila 2023 la i y'a faamuya b'a la o kiiri bɛɛ bɛna wuli a nɔfɛ nin bɛ sa kaso la bilahi depuis 2013 a ye kojugu fɛn fɛn kɛ o bɛɛ kiiri de bɛna taa minɛ ɲuguɲugu o de bɛ ɲagaɲaga wuli a to n t'a to bilahi ni fulan de bɛ ɲɔgɔn na n'a fɔra hadamaden ma k'i ka ji fara i koliji kan i ka sabali k'i taabolo ye n'i banna i bɛ fɛn ye i ma segin ni fɛn min ye bube in ma faga bube in ma sa u y'a faga de o nana sabu o ye fɛn bɛɛ de wuli fɛn bɛɛ sabu hali an tun tɛmɛna ko min na olu bɛɛ wulilen don bi Arasibasi ka kaso kuntala n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma ala kelen de b'a kuntala hakɛ dɔn a ye kojugu fɛn fɛn kɛ depuis 2013 ka n'a bila 2023 la i y'a faamuya b'a la o bɛɛ sɛgɛsɛgɛli de bɛna daminɛ o bɛɛ kiiri de bɛna boli Arasa kan o bɛɛ kaso o de bɛna da Arasa kan depuis a ye buwa dɔgɔya buwa jugusago min n'a ye o nɛni k'o danbe bɔ a la buwa fana ka hakɛ o wulila a nɔfɛ a ye bube nɛni min kɛ ka bube dɔgɔya i y'a faamuya b'a la ka nkalon sugu bɛɛ da bube la o kiiri bɛna daminɛ i y'a faamuya Sumayila Sise ala ka hinɛ la a y'o dɔgɔya a k'o sin jalen don i y'a faamuya b'a la u bɛ ta o kiiri fana bɛna wuli a nɔfɛ Cɛbilen Daramɛ o ye kuran sɔn o y'a kɛ tan o kiiri bɛna wuli a nɔfɛ Alimami Sɛdɛri Alimami a ye min muso minɛ ka min ka furu sa olu bɛɛ kiiri de bɛna wuli a nɔfɛ a ye mɔgɔ fɛn fɛn tɔɲɔ a bɛɛ ka hakɛ n'a ɲama o de wulila petini nɔfɛ o bɛɛ kiiri de bɛna daminɛ depuis 2013 fo 2023 a ye kojugu fɛn fɛn kɛ o ɲama ni o hakɛ da bɛna don o ko bɛɛ la o kaso kuntala ala kelen de b'a da dɔn cɛ tɛ se ka bɔ kaso la muso tɛ se ka bɔ kaso la jama t'a kɔ tɔgɔ t'a la sanga t'a la a fɔlɔla misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ tɛrɛ juguden i y'a faamuya b'a la dangaden min ɲɔgɔn ma deli ka na dugukolo kɔ kan Arasibasi don a bɛ sa kaso bonba la i bɛ bokasa sama i y'a faamuya b'a la fo k'i nugu tigɛ i bɛ bokasa sama fo k'i ɲakili fila ci i bɛ bokasa sama fo ka koko bil'i la ye dangaden alakali a bɛ laban nin cogo de la ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ a fɔra nin bilakoro fara saba ye ko a ka sabali mɛ a ta bɛ se bɛɛ ma a bɛ bɛɛ tɔɲɔ a bɛ bin bɛɛ kan a ka zutɔ nɔfɛ ala tɛ nkalon dɛmɛ ala tɛ barika don nkalon na fɛn bɛ yɛlɛ e la nin tɛ fɛn min da kɔnɔ i denmuso o bɛ taa cɛla la k'i to kaso la i denkɛ i y'a faamuya b'a la o bɛ muso furu ka denw sɔrɔ k'i to kaso la i y'a faamuya b'a la Asimi ka mandat bɛ ban k'i to kaso la nin transition i y'a faamuya b'a la o bɛɛ kɔ bɛ kuru k'i to kaso la ye ne de y'a fɔ a y'a sɛbɛn a ka bila ye a minɛna don fɔlɔ min na ne de y'a fɔ n k'a bila tɔ la tɛ parce que a ye faute grave ba de kɛ n ka kuma ma kɛ tiɲɛ ye n ka kuma ala m'a valide Arasibasi ka kaso dɔ farala kan jugement tɛ yen foyi tɛ yen a minɛna don min na n y'o de fɔ n ko jugement tɛ yen parce que i ko bube ma sa u y'a faga de i welela k'i ɲininka ko preuve bɛ min preuve ma sɔrɔ kiiri yɛrɛ t'o ko la tuguni o condamné jusqu'à la mort dangaden a bɛ nkalonfin kan ka jamana dɔgɔya a bɛ taɲini na ka jamana dɔgɔya a sigilen bɛ n'a nɛnbaraba n'a dabaraba ye hɔrɔnya kisɛ kelen tɛ mɔgɔ min na danbe tɛ mɔgɔ min na ala b'e dɛmɛ cogo jumɛn ala b'i nagasi de wa i ye mɔgɔ fɛn tɔɲɔ a bɛɛ ka hakɛ wuli nɔfɛ i ye anw yɛrɛ tɔɲɔ yan anw y'an ka baaraw bila
i y'a faamuya b'a la ka cotisation fara ɲɔgɔn kan ka tagama fo ka senkuruba dimi bila an na k'an ka denbaya to so kɔnɔ ka si an sen kan ka si i y'a faamuya b'a la wari minɛ na walasa ka nin den lankolon k'a layɛlɛ k'a don da la k'a ko k'a bɔ a bon na sugunɛ la a nana i kanto anw ma ko anw tɛ foyi la faransi ko bo ko ka musokɔrɔba bo ko ka yɔrɔ fura ko ka godɔrɔn ci ka anw bɛɛ dɔgɔya ala min bɛ sanfɛ bilahi ala tɛ fisiru wale fisiru fasara ala t'a fɛ wa fisiru wale sara ye jahanama de nin tɛ lankolon fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ i ka kaso kuntala a ka jan kosɛbɛ i fa tɛ se k'i bɔ kaso la i ba tɛ se k'i bɔ yen i ka saga gurupu mɔgɔ tɛ se k'i bɔ kaso la mɔgɔ yɛrɛ tɛ yen saga bɛɛ sansira fara ka taa n'u sen fila ye jɔn de b'i sauver bi paga i ye min kɛ mɔgɔw la ala b'o de sara i la a ye bɛɛ tɔɲɔ a ye bɛɛ dɔgɔya a bɛ mɔgɔw nani nkalonfin kan i y'a faamuya b'a la k'u danbe b'o la olu mana wari d'a ma a bɛ n'i sigi a ɲɛna tuguni ko buwa tɛ se ka mobili boli k'a kelen tɛ se ka mobili boli k'an ka taa fara kan ko ka mobili boli n'i tɛ se ka mobili boli i bɛ bɔ yen mɔgɔ bɛ se ka mobili boli o bɛ na mobili boli k'an bɛɛ kɛ lagalagatɔ ninsɔgɔtɔ ye ala tɛ ji to nɔnɔ la wa ala tɛ nkalon dɛmɛ ala tɛ barika don nkalon na n'a fɔra ko e ye tiɲɛni min kɛ depuis 2013 ko kiri de bɛna wuli e nɔfɛ bi e ye mɔgɔ minnu dɔgɔya ka mɔgɔ minnu tɔɲɔ ka mɔgɔw ka furu sa ka bin walimusow kan ko o bɛɛ kiri de bɛna daminɛ e nɔfɛ bɔ waati bɛ e la kaso la e ye kojugu min kɛ a tɛ ku TGV kɔnɔ n'a fɔra k'o bɛɛ kiri ka boli e kan kaso bonbaw bɛ bin i kan ye nkalon kɔ filɛ malo ni ninnu tun bɛ tiɲɛ kan anw t'a bila ni danbe tun bɛ nin na anw tɛ bɔ a kɔ ni ninnu tun ye hɔrɔnden ye bilahi anw tun tɛ bɔ a kɔ mɛ n'i y'a ye anw bɔra a kɔ hɔrɔn kolon don wa hɔrɔn kolonden don fo ala tun ka laban ta fo ala tun ka ta tiɲɛ ta a ye bɛɛ tɔɲɔ a ye bɛɛ janfa a ye wa bɛɛ ka wari b'a kɔnɔ fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ i ka kaso kuntala bilahi ala kelen de b'a degere dɔn bilahi i bɛ da i kɛrɛ kan fo k'i kɛrɛ kari ye i bɛ da i kote kelen kan i y'a faamuya b'a la fo ka tun bɛ don kote kelen na wa u kana taa bila pilasi ɲɛnama la dɛ u k'a bila yɔrɔ la bo bɛ fara yɔrɔ min na u k'a bila yɔrɔ la mɔgɔ 100 ni walima mɔgɔ 1000 bɛ sanburu min kɔnɔ u k'a bila yen banajugu fura ye furajugu ye u k'a bila sanburu kɔnɔ sanburu min i y'a faamuya b'a la ni bo bɛ kɛ yen i y'a faamuya ni sugunɛ bɛ kɛ yen ni yen tolilen don ni yen nɔgɔlen don u k'a bila o sanburu de kɔnɔ u kana taa bila faama sanburu kɔnɔ dɛ u k'a bila sanburu kɔnɔ sanburu min i y'a faamuya b'a la a n'a sigiɲɔgɔn i y'a faamuya b'a la kusi de b'u la u bɛ bo k'u ka kulusi kɔnɔ u kasa k'u si kɛnɛ den tigɛ ye banajugu fura ye furajugu ye ɲamaden don ala jugu don kafiri don bɔnɛma wolo don a ye bɛɛ tɔɲɔ a ye bɛɛ tɔɔrɔ n'i y'a ye anw bɔra nin kɔ bilahi a y'anw janfa de anw ye kumabaw fɔ nin nɔfɛ yan n'an bɔra kɔ an t'an fa den ye an t'an ba den ye n'an bɔra kɔ anw ye ɲamadenw de ye anw ye nin bɛɛ fɔ nin hɔrɔnkolonden kama a ye anw janfa ka anw dalakan kɛ k'an yɛrɛ kɛlɛ yan anw tun y'an jigi da ka 100% anw tun bolo ko halaladen don anw tun bolo y'a faamuya b'a la ko hɔrɔnden don ja ɲamaden don ka an jigi da kan ka kumabaw fɔ a bɔra anw jigi kɔrɔ ala t'e ɲɛ suma ala t'i kɔ suma fili min y'anw sɔrɔ a y'anw sɔrɔ e de nɔfɛ ala b'e ɲɛ suma bilahi fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ i ma foyi y'a la fɔlɔ n'a fɔra ko e bɛna taa i ka diɲɛnatigɛ tɔ kɛ kaso de la i ka diɲɛnatigɛ tɔ ni i si bɛ san 57 de la ni san 30 dira i ma kaso la hali n'i bilala i t'i den ni i y'a faamuya la i muso dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na i denmuso ani i furumuso i t'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na san 30 mana fara e ka kaso kan e bɛ bɔ kaso la i t'i muso dɔn tuguni i t'i den dɔn tuguni i t'i foyi ni ala ma fara i kan i bɛ sa kaso la ye wa aw kana dumuni ɲɛnama d'a ma dɛ i y'a fɔ n'a bɛ dumuni fɛn fɛn d'a ma a ye cɛncɛn k'a la n'a bɛ dumuni fɛn fɛn d'a ma a ye bɛlɛ k'a la n'a bɛ dumuni fɛn fɛn d'a ma i y'a faamuya b'a la a ye sugunɛ k'a la parce que ɲamaden don banajugu fura ye furajugu ye i bɛ nin fɔ ko ni tɔ ma tila ni tasuma ma tila tɔnjɛni na ko tɔn kana taa tɔn sanga fɔ ni ne minɛna bi bɛɛ b'a dɔn ko ne ye halaladen de ne ye faso den ɲuman de ni ne minɛna bi ko n ye mɔgɔw de neni alihamdulilayi rabili alamin o ye ala ka kaso ye n ma deli ka faso janfa n ma deli ka fantanw janfa depuis ala k'an da don min na n bɛ fasoko kɛlɛ de la arasa bɛna don min na ko an ka buwa bɔ yen o don buwa tun bɛ nkalon kan an tora arasa kɔ mɛ a taara buwa ka wari minɛ ko an ka tila ka buwa dɛmɛ
an ma sira bila dɛ depuis anw nana nin leti n'an ma sira bila anw ta ye mali ko de ni ka ɲan b'i dɛmɛ ni ma ɲan b'i bila ka tiɲɛ ta i ma ye n'an y'an da don ko ko la ala bɛ barika don o la n'an y'an da don ko ko la ala bɛ barika don o la e wa ye arasiba ci ye laban cogo mɔgɔ min ka diɲɛnatigɛ laban tɔ kɛra kasobonba ye o ye halaki ye dɛ o ye halaki in ta tiɲɛ ye wala o de tun ye arasiba ci ka kote ye a ko a bilatɔla tɛ bi a bilatɔla tɛ sini e waati n'a bila a ka kaso kuntala ala kelen de b'a da dɔn a ye kojugu minnu kɛ depuis 2013 ka IBK nɛni ka IBK furumuso nɛni ka Karim Keyita nɛni ka Sumayila Sise nɛni ka Cɛbilen Daramɛ nɛni ka alimami muso minɛ a la a ye kojugu fɛn fɛn kɛ o kaso de bɛna boli a kan bi juguya kɔfilɛ nkalon kɔfilɛ bengali kɔfilɛ malangolondenya kɔfilɛ ala ka hinila k'i dayɔrɔ sumaya kunun y'a ka sɛdɛri mɔgɔ n'u ye fo hinɛ ye ne minɛ ala n k'o dɔn tɛ wele dɔn na bilahi a ye sɛdɛri mɔgɔ n'u lajɛ dɛ mɔgɔ tɛ yen tuguni saga tɛ yen tuguni bɛɛ taara a y'a lajɛ sɛdɛri mɔgɔ n'u lajɛ k'a fɔ an ka porte parole ani an ka guide a kun minɛna infraction min na a kun fɔla ko civilisation d'infraction o la an y'a k'a fɔ il a gagné haut la bataille de l'opinion parce que bube denmuso ni yɛrɛ tagatɔ e fana tagatɔ don kaso la bilahi e ka panpa ye komi tinɛni ni arasa denw ba tɛ mɔgɔ fɛn fɛn filɛ kɛnɛ in kan t'a se dɔn a bɛɛ mɔgɔ kurani o yɛrɛ tɛ tɛmɛ mɔgɔ tan kan a bi ca mun y'a fɔ yan ko komite tɛ CDR kɔnɔ mɔgɔ 5 bɛ sɔrɔ komite min kɔnɔ o b'a yira ko a cira a tɛ yen a mɔgɔ kuraniw jɔlen de filɛ ɲɔgɔn kan mɔgɔ 5 olu de jɔlen filɛ ɲɔgɔn kan ko arasa ye bataille gagné a ye bataille gagné a bɛ kaso la a bilatɔla ta a bɛ kaso la wa ninnu bɛɛ kan ka taa minɛ de ka t'u fara a kan komi o tɛ fɛ ka bɔ sagaya la a ye taa olu fana minɛ k'u fara a kan yen nɔ faso tɛ dɔgɔya tuguni faso danbe tɛ bɔ a la i ka juton kama o banna pewu faso tɛ dɔgɔya tuguni jamana kuntigi k'o dɔgɔya i ta nɔfɛ ka juguw dɛmɛ jamana kan o y'a bannen de pewu tɛrɛ minisiri ni ne y'a ka sɛdɛri mɔgɔ ninnu fo hinɛ ye ne minɛ ɲaji de bɔra kuwa o tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan arasa denw ba o yɛrɛ ye faransi bila ka taa arasa nɔfɛ tellement que a tɛrɛ ka jugu arasa taara kaso kuntala jan na siɲɛ kelen n'i y'a mɛn k'i tɛ jɛ arasa kukala kɔ o ye n'a bɛ kɛnɛma de ka denw fililen to a ka fɛn bɛɛ to arasa denw ba a bɛ mali kɔnɔ ye tellement que a tɛrɛ ka jugu a ye ani sabu a furula cɛ fɛn fɛn ma yan n'o tigi ma sa o tigi y'a bila a tugura arasa fana ko ɲɛ t'o laban cogo la arasa den ba ne b'a kelen de dɔn jama in na sinon a tɔ si t'a si dɔn a bɛɛ mɔgɔ kura a filɛ arasa den ba de jɔlen filɛ jini nɔgɔlen filɛ muso min na min filɛ fo yan fɛ o de ye arasa den ba ye kalo 3 sa a bɛ mali la ye arasa ka komi bɛ sunkalo la arasa ka fɛn nɔfɛ ye arasa taara san 30 kaso de la 30 ans de prison n'a bɛ bɔ a tɛ su ni tile dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na n'a bɛ bɔ a muso n'a denw a t'olu wolo a tɛ a bɛ ala ka hinɛ la i ye bɛɛ tɔɲɔ a ye maliyɛn bɛɛ tɔɲɔ a t'a sera maliyɛn bɛɛ ma hadamaden bɛ baara fɛn fɛn na sabali fara a kan i bɛ baara fɛn fɛn na majigi fara a kan mɛ n'i ta di ko nɛni n'a yan k'a bɛɛ nɛni yan a ko di ko ma ko kafiri i y'a faamuya b'a la ko di ko tɛ silamɛ k'a bɛɛ dɔgɔya da baarabaden k'a bɛɛ lebu hayidara ninnu k'a bɛɛ dɔgɔya a t'a sera bɛɛ ma o hakɛ ni o tɔɔrɔ o de filɛ ne ka wuli a nɔfɛ 2013 kana bila 2023 la a ye mɔgɔ fɛn fɛn dɔgɔya a bɛɛ sariya bɛna boli a kan a bɛɛ kaso bɛna d'a kan a bɛɛ kiiri bɛna boli a kan ha Ture Mandemori ala ka barika don Ture la Ture Mandemori bilahi terikɛ kana dan ka kɛ Ture ye dɛ hali ni kɛra Ture fa de ni sariya boli waati sera a bɛ boli kan ha Ture Mandemori ala ka barika don communicatif procureur la Ture de y'a ko minɛ ka don kaso la ala ka si ni kɛnɛya di Ture ma ala ka barika don Ture la Delangolo a bɛɛ minɛ ka don kaso la a bɛɛ minɛ ka don kaso la nin de zuzu ɲɛnama ye nin de procureur ɲɛnama ye Ture Mandemori i folen don yan ala ka barika don i la i ye setanɛ don kaso la kafiri y'a minɛ ka don kaso la Ture ala ka barika don i la ayiwa bɛɛ sabu i y'a minɛ don min na bɛɛ sewara bɛɛ nisɔndiyara o bɛ dɔ fara i ka kɛwale ka Ture o bɛ si ni kɛnɛya d'i ma i ye arasa minɛ don min na bɛɛ kɔntana bɛɛ sewa ne ma mɔgɔ diɲɛ kɔnɔ min ma sewa a diyara bɛɛ ye Ture o b'a to n'i bɛ min ye place la o bɛ barika de fɛ k'o la n'i ye mɔgɔw jigi suma ala b'i jigi suma n'i ye mɔgɔw jigi sigi ala b'i jigi sigi n'i ye mɔgɔw sutura ala b'i sutura
Touré mande mori k'i fo Touré halala k'i fo k'i wali ɲuman dɔn Pɔrɔkɛlɛ Touré an ka foli b'i ye i ye nin subaga in daga ta ka bɔ an da la setanɛ ka don kaso la an lafiyalenba don sisan Touré mande mori nin de y'a kɛ cogo ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛna cɛ fuga cɛkɔrɔbanin a lamɛn Kasum Tapo Tibiti Tabata Arasa ye min dɔgɔya fo ka bɔ meseli wo fɛ o de kɛra Arasa ka avocat ye bi danga ni ta tiɲɛ don a lamɛn volume t'a la quoi u ka nin vidéo volume yɛrɛ t'a la u t'u sigi ten u bɛɛ dusu kasilen don se t'u ye jugu sago hali volume t'a la mais maître nin bɛɛ n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan laɲini yɛrɛ ye jumɛn ye sisan parce que anw tununa fɔlɔ la u ko a ye kuma min fɔ Bugoyi ka k'a la o mandat dara sisan tuguni ko mandat wɛrɛ dara infraction wɛrɛw chef d'accusation wɛrɛw bɛ yen o ye min ye e yɛrɛ min y'a ka avocat ye madala ne b'o ko u ye fɛn fɛn ye o la parce que aw ma accès sɔrɔ dossier la ne y'o de fɛ an ma se ka dossier ye mais juge ye min fɔ a ɲɛna a ye min notifié a ye ko association de malfaiteurs ale ni offense au chef de l'État n y'a fɔ a ye cogo min na association de malfaiteurs o kɔrɔ ye k'a ni kojugukɛlaw de jɛlen don kojugukɛla jumɛn jɔnw don pour que ka mun kojugu kɛ u jɛra ka mun de kɛ u bɛna bin jɔnw kan ou bien u binna u ye bingali ko jumɛn de kɛ u ye kojugu jumɛn kɛ on ne sait pas bon n b'a lajɔ yan ko sariya ko Arasa ni kojugukɛlaw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo politicien mun ye faso ci olu tɛ kojugukɛla ya politicien mun ye faso milliards détourné Kasum Tapo yɛrɛ sen b'a la 16 milliards détournés par Kasum Tapo Arasa n'olu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kojugukɛla bɛ tɛmɛ o kan mɔgɔ fagala bɛ tɛmɛ o kan jahadisi bɛ tɛmɛ o kan mɔgɔ mun ye faso ci Arasa n'olu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Bubu Sise Karim Keita ninnu mɔgɔ mun ye faso danbe bɔ a la ani kojugukɛlaw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a preuve bɛ yen a dalilu bɛ yen ko filanan k'a ye président nɛni Kasum Tapo kɔnɔ k'a ma président nɛni an bɛn'o dalilu k'a la komi ta tiɲɛ de sera ale ma ani laban kojuguya ko non ko Arasa ma président nɛni a ye nin lamɛn dɛ ni nɛni ni ala n ko Kasum Tapo fɛn bɛ yɛlɛ e cɛ fuga in na e petit ta in cɛkɔrɔba dati bannen cɛkɔrɔba nagasilen in bilahi i ye wari minnu suɲɛ ne y'a fɔ k'i sigi i ka soni kɔnɔ yen nɔ i k'i da bɔ politiki la ala m'aw da a kama ala y'aw da halaki ni ta tiɲɛ de kama hali wulu a tɛ aw fɛ tuguni hali dumɔgɔ tɛ sigi aw la tuguni bilahi bɛɛ de banna aw la bɛɛ tigɛra aw la mara tun b'aw bolo don min na aw y'an ka nafolo bɛɛ suɲɛ ka anw fantanya k'anw bantanya k'anw kɔ jeni k'anw ɲɛ jeni i y'a faamuya b'a la k'anw ka jamana ta ka taa di tubabuw ma constitution dilanni dɔrɔn Kasum Tapo y'an ka 600 millions k'o ta ka na di maître Senkali ma yan fo ala tun k'aw halaki ne tiri sigi ko Arasa ci ni kojugukɛlaw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kojugukɛla bɛ tɛmɛ e kan e de ye kojugukɛla c'est que kojugukɛlaw kunyanfan e de y'o ye i y'a faamuya politicien minnu n'u ni Arasa ci bɛ ɲɔgɔn ye la kojugu kunyanfan bɛ tɛmɛ olu kan mercenaires 49 olu nana k'u bɛna an ka jamana ci Arasa ye olu dɛmɛ an ka jamana kan Faransi ye anw dɔgɔya Arasa bɛ ka Faransi dɛmɛ ani kojugukɛla min tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ala kelen de b'a da dɔn a ma se an k'an da don o la mais komi danga de bɛ e cɛkɔrɔba nagasilen kɔ i fana b'i niyɔrɔ sɔrɔ a ko in na an k'a lamɛn dɛ a ko Arasa ci ma nɛni kɛ k'a ni kojugukɛla tɛ ɲɔgɔn bolo an bɛn'o preuve di cɛkɔrɔba ma k'a ka siran ala ɲɛ a ka ala dɔn ten sa a si bɛ yɔrɔ min na ani lahara de ka surun ka tɛmɛ diɲɛ kan Kasum Tapo sira sabalen ten a ka nkalontigɛ dabila n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na quoi a ka jugu sagoya dabila quoi e ye o ye sigi n bɛ malo kɛnɛ kan e ye o ye e bɛ nkalontigɛ la Arasa ye président nɛni président man ka nɛni président man ka dɔgɔya jamana bɛɛ fa jamana bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ n'i y'o dɔgɔya an b'i ku minɛ ka don kaso la an ka a lamɛn dɛ Kasum Tapo a y'a sama bose ma aw ka nana ye ko Arasa ma nɛni kɛ k'a ni kojugukɛlaw tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn ma a y'a sama bose ma aw ka nana ye ko preuve filɛ dalilu filɛ nin ye information à la source a yɛrɛ dabara de bɛna fɔ ko Asimi ye kojugu kunyanfan ye Asimi mun kojugu kɛ preuve t'a bolo ka président nɛni ten k'a dabara ka bon a y'a lamɛn k'a fɔ k'aw ka Asimi soutenir Asimi tɛ misali ɲuman ye Asimi est un mauvais exemple mauvais yɛrɛ tɛ Asimi est le pire exemple sira jugu bɛɛ la dan tɔgɔ de Asimi misali kolon dan de tɔgɔ Asimi Goïta misali kolon dan de tɔgɔ Amadou Aya misali kolon dan de tɔgɔ Musa Traoré o
ka kɛwale wa ou bien n'i ko Assimi bim n'i ko Musa o ye mun ye coup d'état kɛ Modibo la n'i ko Aya mun ye coup d'état kɛ ATT la n'i ko Assimi mun ye coup d'état kɛ Bouala Assimi ani ne yɛrɛ cɛ balimaya la foyi tɛ yen mais Assimi ye mɔgɔ min nana fanga la cogo min a nana cogo o de cogoya dan ye c'est le pire mauvais exemple du Mali on ne peut pas seulement ne pas soutenir voilà Kassim Tapo ne bɛ tɛmɛnin kan wa a ye président dɔgɔya fo ka bɔ miseli wo fɛ mais Kassim Tapo ko k'a ma nɛni kɛ ko Assimi de sira jugu dan ye ko parce que a ye coup d'état kɛ IBK fɔlɔ de coup d'état kɛ jamana kɔnɔdenw na IBK taara de k'a ka hɛrɛ di jamana kɔnɔdenw ma an ye bɔnɛ de sɔrɔ an ma hɛrɛ sɔrɔ an kan k'a bɔ yen o ye diyagoya ye parce que anw de y'a ta k'a mago bɛ hɛrɛ la anw de y'a ta k'an ka wari d'a ma n'a y'an ka wari dun an b'a ça veut dire an b'a ku tigɛ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile président fɔlɔ de ye coup d'état kɛ anw na fɔlɔ de nana ko IBK y'an ka nafolo suɲɛ Arasa fɔlɔ de nana ko Bouaka bila ko n'a ma bila ko ni joli bɛ bɔn ko joli bɛ bɔn mais n'a y'a fa ka drogue la k'a fa ka cimi caman na a b'i t'i sigi da barabadenya la fɛn dɔnbali handicapé a bɛ don min na a b'o de dɔn kunu min tɛmɛna hakili tɛ jigin o la président ça veut dire i ka nɛni bɛ dan président min tɛ nɛni nin kɔfɛ o ye Assimi de ye dɔgɔyama tɛ se président min ma o dan bɛ kɛ Assimi ye nin kaso kuntala a ka jan dɛ i fa tɛ se k'i bɔ bolo la i ba tɛ se k'i bɔ bolo la i ka saga groupe mɔgɔ tɛ se k'i bɔ bolo la foyi tɛ se k'i bɔ bolo la parce que c'est le peuple souverain qui décide population de ko Assimi k'i minɛ k'i kara kɔnɔ i barika banna mɔgɔ t'i fɛ tuguni i kɛra Yoko fila ye i kɛra i ba sinamuso sago ye i ye bɛɛ janfa ye i ye bɛɛ tɔɔrɔ la foyi t'i da kɔnɔ ni nkalonfin tɛ i bɛ kule la arajoso la komi wulu fatɔ kisɛ tɛ jabarɔ barigo lankolon a mankan de ka ca a ye mɔgɔw tɔrɔkɔla gɔn an tɛ sunɔgɔ bolo u y'a minɛ ka kara kɔnɔ i ka avocat nɔgɔlen min nana faransi kɔnɔ Kassim Tapo cɛ nɔgɔlen haramu dunna ye faso zon kɔgɔlenba in k'i ma nɛni kɛ nin de ye nɛni ye jɔn de bɛ se k'a fɔ ko nin tɛ nɛni ye k'a fɔ k'aw bɛ Assimi soutenir Assimi tɛ misali ɲuman ye Assimi est un mauvais exemple mauvais yɛrɛ tɛ Assimi est le pire exemple sira jugu bɛɛ la dan tɔgɔ de Assimi sira jugu bɛɛ la dan tɔgɔ de Assimi Kassim Tapo nin tɛ nɛni ye nin tɛ dɔgɔyama ye président min tɛ dɔgɔya tuguni o dan bɛ kɛ Assimi c'est fini pour Aras Bacha an bɛ dugawu de k'a ye ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ sumaya a ka kaso kuntala ala kelen de b'a da dɔn wa Kassim Tapo n'i ma sabali mɔgɔ t'i don kaso la dɛ denmisɛnnin dɔ de b'i minɛ k'i canca i b'a dɔn i tɛ tɛmɛ 10 kilos kan i sisalama i y'a faamuya b'a la a bɛ komi n'i taara sɛ minɛ k'a si bɔ a la dulɔ bɛ ɲini k'i faga dulɔ bɛ ɲini k'i ta tiɲɛ i ye o ye i bɛ ka halaki i n'i ma nɔgɔsili ko Gawo fatɔ i yɛrɛ ka kuma ko du b'i bolo faransi yan dubaw b'i bolo tɔlibaw b'i bolo Mali kɔnɔ mais nafolo sonyɛnen i ɲɛ t'a la hali ni ye sankolo bɔrɔ de don e kɔnɔ sisan i tɛ a tɛ mago ɲɛ e ye parce que i sigilen bɛ tasuma de kan 16 milliards détournés par Kassim Tapo ne m'a fɔ dɛ Mohamed Ali Bachili de y'a fɔ Ali Bachili bɛ Mali kɔnɔ e yɛrɛ bɛ yen Ali Bachili de y'a fɔ 16 milliards détournés par Kassim Tapo a ye faso nafolo bɛɛ suɲɛ o zon kɔgɔlen ka n'i sigi ko Arasa ni mɔgɔ jugu tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ jugu bɛ tɛmɛ e kan mɔgɔ min bɛ faso nafolo suɲɛ 16 milliards o ni mɔgɔ fagala bɛɛ de ye kelen ye 16 milliards suɲɛni senfɛ mɔgɔ joli ka baara tiɲɛna 16 milliards o suɲɛni senfɛ mɔgɔ joli kɛra falatɔ ye e ka 16 milliards tun bɛ baara di mɔgɔ caman de ma Ali Bachili ka vidéo yɛrɛ bɛ min ko 16 milliards détournés par Kassim Tapo j'espère que kunu y'a vidéo joué yan n bɛna k'a la tuguni k'i hakili lajigin an m'a fɔ dɛ n'an tun y'a fɔ i bɛna fɔ k'an b'i nɛni ten an b'a kɛ tan a filɛ a y'a lamɛn. Kasum de kelen sera yan 16 milliards dirhams k'a ka 97 k'a ka élection organisée la première élection démocratique après 91 à Dirama monsieur le président d'aujourd'hui était premier ministre Kasum ye mun kɛ wari na a b'a dɔn an ka taa audit kɛ bi ni Kasum ma si kaso la o tuma ne tɛ yɛrɛ wolo ye ni Kassim ma si kaso la ale tɛ yɛrɛ wolo ye mɔgɔ jugu bɛ tɛmɛ kan a fɔra ko Aras Bachi ni mɔgɔ jugu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Kassim e de ye mɔgɔ jugu fɔlɔ ye ani e tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo diɲɛ bɛɛ bɛ se k'o seereya hali Yada Agali ka fisa ni e ye Amadu Gufa ka fisa ni e ye 16 milliards i b'a da dugu ma yan fɔ Mali kɔnɔ a bɛ se i b'a kɛ béton ye fɔ Sangolo a bɛ se 16 milliards détournés par Kassim Tapo a bɛ baara di maliyɛnden joli ma
a bɛ ji di bagunu ka joli ma a bɛ emploi joli créer bon aw ni mɔgɔ fagalaw bɛɛ de kelen ye mɔgɔ jugu o fɔlɔ e Kasum Tapo de mais fɛn bɛ yɛlɛ e cɛkɔrɔbanin na ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ continue e ka continue fɛ fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ cɛ fuga petit taille barika bannen n'i taara Moti quartier kuntigi de b'a bolo a y'a bɛɛ jɔ ka ban du b'a bolo Bamako yen nɔ i y'a faamuya b'a la hôtel b'a bolo Bamako so 3 de b'a bolo Europe du tɛ Macron bolo Paris yan Macron Faransi président du t'a bolo yan Jacques Chirac du t'a bolo yan François Hollande du t'a bolo yan mais du 2 de bɛ Kasum Tapo bolo yan k'ale tun ye bâtonnier de i tun tɛ bâtonnier de i tun ye bâtonbolila de i tun tɛ bâtonnier de i tun ye bâtonbolila de faso zon kɔgɔlenbaw ko ale y'a ka du jɔ depuis 1960 dagolo an ma du ye depuis 1960 dagolo an y'a du ye sisan de 16 milliards sɔnni kɔfɛ de an ye du ye e bɛna mun de fɔ anw ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ kuma laban ni Cɔrɔnɔ Njayi ye a bɛ nin yɔrɔnin tigɛ a b'a di Cɔrɔnɔ ma a bɛ nin yɔrɔnin tigɛ a b'a di Cɔrɔnɔ ma Cɔrɔnɔ Njayi mɔgɔ caman tun bolo k'a bɛ kule la a bɛ panpan na a bɛ kuma caman na dɔwɛrɛ tɛ Cɔrɔnɔ ka kuma kun tɛ dɔwɛrɛ ye ale de kɛra sababu ye ni mɔgɔw tora ka wari di Adama ma parce que ale de ye Adama publicité kɛ k'a yira ko miliyari b'a bolo k'a yira ko den ɲuman don k'a yira ko Adama ye fɛn bɛɛ ye Adama Kante mɔgɔw ka da Adama la ka t'u ka wari di Adama ma grâce à Cɔrɔnɔ Njayi grâce à ouverture média ni kɔlɔlɔ yera ko la a tɛ taa ka Cɔrɔnɔ dan o de la Cɔrɔnɔ bɛ bɔ fara la a t'a dɔn a bɛ min kɛ a t'a dɔn a bɛ min fɔ i y'a faamuya la zon dɛmɛbaga o ye zon ye ka taa batuma belebelebaw filmer ka Adama kɛ sanu berene ka Adama kɛ milliardaire tigi ka Adama kɛ fɛn bɛɛ ye ouverture média de y'a kɛ o jatigɛ a n'o siran o de bɛ Cɔrɔnɔ nɔfɛ Cɔrɔnɔ Adama ni Cɔrɔnɔ ka wari ma ta dɛ wa a ma Cɔrɔnɔ ka wari dun mais Cɔrɔnɔ b'a dɔn ko conséquence bɛ ko in kɔfɛ ni Adama ma minɛ ni Adama ma ye ale min ye tɔgɔ di Adama ma ale min y'a to ni mɔgɔ tɛr'u ka milliard di Adama ma ni Adama ma ye ale Cɔrɔnɔ bɛ se ka minɛ parce que depuis sisan i y'a faamuya b'a la ouverture média ka danaya kosɔn ni mɔgɔ minnu tɛr'u ka wari di Adama ma olu bɛ ka ouverture média wele bi a ka bon hakili ma olu bɛ ka Cɔrɔnɔ wele bi a ka bon hakili ma o de jatigɛ bɛ Cɔrɔnɔ kan cɛ bɛ ka ɲininka jɛ faga bɛ ka ɲininka mun de b'i la a taara n'i ka wari de a kɛra tan a tɛ se k'a ɲɛfɔ ka Adama kɛ nin ye mɔgɔ ma kɛ ni Cɔrɔnɔ tɛ n'i ye mɔgɔ ka publicité kɛ ni kungo tigi sɔrɔ nka cɛ a bɛ komi kungo y'i fana sɔrɔ sariya yɛrɛ la sariya la bilahi ni Adama minɛna dɔrɔn Cɔrɔnɔ kan ka minɛ zon dɛmɛbaga o ye zon ye i y'a faamuya la mɔgɔ min bɛ dula publicité kɛ i ni dulamina bɛɛ ye kelen ye i y'a faamuya la mɔgɔ min bɛ muso wele ka taa di walicɛw ma i ni jɛnɛyakɛla bɛɛ ye kelen ye a Cɔrɔnɔ Njayi bilahi ɲɛ kali ala la ni Adama ma mɔgɔw ka wari sara bilahi ni c'est que i ye mɔgɔ minnu sama ka taa di Adama ma bilahi ni olu wuli nɔfɛ o bɛ se k'i don kaso la dɛ o jatigɛ n'o siran de bɛ Cɔrɔnɔ kan parce que a b'a dɔn k'a ye faute grave de kɛ Cɔrɔnɔ ye kojuguba de kɛ c'est à dire que wari nɔfɛ o bɛ sɔn ko bɛɛ ma publicité min kan ka kɛ ani min man ka kɛ o bɛ sɔn a bɛɛ ma denmisɛnnin fitinin Adama i taara ko non k'a y'a daminɛ ni 2000 de ye fɛn bɛɛ b'a bolo bi miliyari b'a bolo bâtiment b'a bolo fɛn bɛɛ b'a bolo i y'a faamuya b'a la ka t'olu bɛɛ filmer k'o yira mɔgɔ la mɔgɔw ye danaya da ouverture média kan ka t'u ka wari di cɛ ma cɛ filɛ nin ye ka tunu ni mɔgɔ ka wari ye bilahi ni cɛ ma e bɛ taa kaso la i siran kun ye kaso la taga de i bɛ kuma ba fɔ mais Adama i bɛ min nin kuma bɛɛ c'est que nin kuma bɛɛ bɛ k'a fɔ siran de kama a sirannen don bi a ka bon hakili ma a ja tigɛlen don a ka bon hakili ma parce que n'i y'a ye Adama ye nin place in sɔrɔ grâce à ouverture média Adama ka nin wariba in sɔrɔ grâce à ouverture média de ko mɔgɔw ka t'u ka wari d'a ma i y'a faamuya o la ko baarakɛla don ko n'i ka wari d'a ma a bɛ baara kɛ n'a ye n'a b'a lasegin a bɛ caman fara a kan banque dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ BDM SA nin banque in nin de bɛ se k'o kɛ n'i taara i ka wari bila yen ni san bɛ yɛlɛma o bɛ miliyɔn caman de fara a kan mais nin petinin mɔgɔ min ye baara daminɛ ni sɛnɛkɛ ye ko mɔgɔw ka t'u ka wari di o ma ko a bɛ tila ka dɔ fara a kan arnaque de zone don wa Cɔrɔnɔ nin ko tɛ taa k'i dan tɛ i siginna bilahi ni Adama ma ye e bɛ taa kaso la mɔgɔ minnu ne e sababu c'est que e kɛra sababu ye ni mɔgɔ minnu tora ka wari di Adama ma olu bɛ k'e wele bi k'a da kun jumɛn kan e de ko cɛnin bɛ sira ɲuman kan ko baarakɛla don e de y'a fɔ yan dɛ o de la mɔgɔ caman ka danaya d'a kan i y'a publicité kɛ don min na ne yɛrɛ y'a ka numéro ta
mais wari ko min b'a la ne ko nin tɛ ko jɛlen tɛ n'a ma ɲɛ k'u bɛ entreprise créer i bɛ taa juru de ta banque la mais mɔgɔw ka n'u ka wari di e ma e ka baara kɛ ni o ye e bɛ tila k'olu ka wari lasegin ne y'a ye mɔgɔ la ko a sera ma ɲɛ sɔrɔ parce que wari ye setanɛ de wari bɛ d'i ma dɔrɔn c'est fini i bɛ taa juru ta banque de la o yɛrɛ i tɛ juru sɔrɔ banque la fo k'i ka garantie de di en cas ni baara cɛ ne bolo don min na o b'a sɔrɔ garantie bɛ yen mais mɔgɔw tɔgɔ ka wari d'a ma bilahi ni petini ma ye cɔrɔnɔ mɔgɔ ma e kɔn kaso la parce que petini ka kɛ nin cogo la e de ye petini dɛmɛ mɔgɔw ka farinya ka t'u ka wari di petini ma grâce à ouverture média parce que mɔgɔw b'aw lamɛn mɔgɔw ka danaya bɛ aw kan aw kan ka don ko ɲuman de la aw bɛ ça veut dire aw bɛ cogo min na bi n'aw bɛ ko o ko k'a kan ka sɛgɛsɛgɛ de aw ka publicité yɛrɛ man ka kɛ nin fɛn sugu ninnu ye aw kan ka banquiw de publicité kɛ ka Mali l'état publicité kɛ i y'a faamuya ka jamana dɛmɛ ani ka taa mɔgɔw ka magasin kɔnɔnaw jisuma ni fɛn ninnu k'olu publicité kɛ mais mɔgɔw ka t'u ka wari di mɔgɔ ma k'a bɛ baara kɛ n'a ye a segintɔla dɔ bɛ fara a kan aw man ka y'o ko sugu la aw man ka y'o ko sugu la dɛ wa ni kɔlɔlɔ tɛ taa k'aw dan c'est que aw ka kiiri ni cɛ ka kiiri bɛɛ de ye kelen ye aw ye min yɛrɛ kɛ adama ma kɛ aw ka video kelen i y'a faamuya b'a la mɔgɔ 100,000 de y'a ye wa mɔgɔ 100,000 de dara aw ka kuma la ko to ka wari di adama ma ni adama kelen tun don mɔgɔ tun tɛ taa wari d'a ma ni TV5 kelen tun don mɔgɔ tun tɛ ka wari d'a ma mais grâce à vous mɔgɔw tɔgɔ ka wari di adama ma o de la cɔrɔnɔ sirannen don a b'a dɔn k'a ye kojuguba de kɛ a b'a dɔn k'a ye ko min kɛ ko saraya bɛ se k'ale nɔ minɛ a b'a dɔn k'a fɔ adama ye nin tɔgɔ sɔrɔ ka nin sanga sɔrɔ grâce à lui n'adama ma ye ale yɛrɛ bɛ se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ o de y'a siran kun ye a tɛ ka je faga lamɛn bi a tɛ ka Yusufu Mangara lamɛn bi olu bɛ ka kuma fɛ pour que ka hakili sigi a pani kelenba don sinon adama ma taa n'a ka wari ye wari yɛrɛ t'a bolo ka di adama ma mais a ye kojugu min kɛ a ye adama dɛmɛli min kɛ kɔlɔlɔ de b'a kɔfɛ conséquence de b'a kɔfɛ ni adama ma minɛ ale bɛ se ka minɛ ni adama ma minɛ ale bɛ se ka minɛ parce que grâce à cɔrɔnɔ mɔgɔ caman tɛ ka wari di adama ma ale de adama kɛ milliardaire tigi ye ale de adama kɛ hɔrɔn ye ale de adama kɛ fɛn bɛɛ ye ko a ye adama dɛmɛ a video bɛ n kun yan a video bɛ yan a ye adama dɛmɛ denmisɛnnin fitinin don bâtiment b'a bolo milliards b'a bolo fɛn bɛɛ b'a bolo mɔgɔw ko so ɲuman ninnu jɔlen ka sɔrɔ ka danaya ta ka taa da petini kan dɔw 3 millions dɔw 4 millions dɔw 5 millions ewa cɔrɔnɔ kɛra c'est vrai que mɔgɔ cɔrɔnɔ kama mɔgɔ fɛn fɛn tɛ ka wari di adama ma a jɔlen ka to dɛ ni adama ma bɔ wo kɔnɔ a ye taa yɛrɛ minɛ o de ye kuma fa n'a ba ye anw tɛ tɛmɛ kuma kɛrɛfɛ dɛ anw tɛ munumunu walima ka fari ka ko comme ça bilahi n'i y'a ye adama ye nin tɔgɔ sɔrɔ grâce à ouverture média n'i y'a ye mɔgɔw taara u ka wari di adama ma grâce à ouverture média n'i y'a ye mɔgɔw dara adama la grâce à ouverture média ni ouverture média tun ma taa publicité kɛ k'a kɛ ala ye k'a kɛ mɛlɛkɛ ye k'a kɛ milliardaire tigi ye maa si tun tɛ da nin petini na parce que nin bilakoro fɔra saba jɔn de bɛ da nin na k'i ka wari d'a ma depuis u y'a publicité kɛ ne yɛrɛ petini ka numéro ta n ko a bɛ sira min kan ko sira ɲuman don mais n nana bɔ min kalama a y'aw ka wari di yan a bɛ nin di yan ni an ye baara kɛ n'an b'i ka wari lasegin nin bâtiment b'an bolo ne ko n ko tiɲɛ tɛ nin ko la de tiɲɛ t'a la dɛ ne yɛrɛ ma wele tuguni depuis wari ko taara y'a la n'a y'aw ka wari d'a ma ne ye baara kɛ n'a ye segintɔ n bɛ fɛn fara a kan n bɛ tɔnɔ fara a kan n bɛ nin fara banki dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ cɛ o cɛ b'o f'u ye taa ka bɔ a kɛrɛfɛ n'an baara tɔ don banki n'o y'i ta dun o bɛ se k'i ta segin parce que faso ta don faso ta don mais nin ye wari dun sa a b'a lasegin cogo jumɛn nin bɛ se k'a sigi kɛ kaso la dɔrɔmɛ kelen a tɛ sɔrɔ a bolo n b'aw bila n ka aide sera hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ ala ka bi nɔgɔya Zeska Mete k'i fo k'i waleɲuman dɔn Solomani Fofana k'i fo k'i waleɲuman dɔn comment s'appelle Ibrahim k'aw bɛɛ lajɛlen fo ani Abulaye Samake mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ tu fo an bɛ ɲɔgɔn bolo danbe sira kan ani faso jɔ sira kan merci beaucoup la famille.